Ama kanuba bela jelen fo u ka lamɛnni ko ɲuman na ni ye aw ka dɔgɔkun kɔnɔla kunnafoni kumabaw lasitɔ ye aw ma bamanankan na. Jamana kɔnɔla kunnafoniw fo ka taa se jamana kɔkanko kunnafoniw bɛɛ lajɛlen ma. O la sa tagata tɛmɛnen n'o bɛnna janvier kalo tile 6 ma san 2026. Mali jamana ɲɛmaa Général d'Armée Assimi Goïta ye jamana saba lasigiden bisimila Kuluba fama sigiyɔrɔ la. Ni jamana saba kɔni bɛ tali kɛ min ye Chine jamana ka lasigiden, Iran jamana ka lasigiden fo ka taa se Pays-Bas jamana ma. Ninnu kɔni lasigidenw nana n'u ka lasigiden sɛbɛnw ye k'u yira Mali jamana ɲɛmaa la k'u kɔni minnu ka lasigidenya baaraw waleya daminɛ. O hukumu kɔnɔna la sa nin kɔni b'a jira k'a fɔ ko min ye nin jamana saba in u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya ni teriya mun bɛ fɔ nin kɔni bɛna o kolo sinsin kosɛbɛ. Mali golomasigi tabaw ka ɲɛmaa n'o ye chef d'état-major général des armées ale kɔni ye kunnafonidi kɛ ka jira k'a fɔ ko janvier kalo tile 6 san 2026 n'o bɛnna araba tɛmɛnen yɛrɛ ma ko Mali soldasiw kɔni ye wulikajɔ kɛ ɲɔgɔn kɔnɔna la n'o yɛrɛ bɛ Segu marabolo fɛ. U kɔni ye wulikajɔ in kɛ sa ni ka ɲɛsin banbaganciya wale ni juguya wale maaw ma. U ye u cɛman de bɔnɛ u ni la u ka dagayɔrɔ caman fana cira fo ka taa se u bolofɛn gɛrɛw fana ma. O hukumu kɔnɔna la sa min ye Mali golomasigi tabaw ka ɲɛmaa ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen na dɔnniya k'u kɔni k'i hakili sigi Mali soldasiw kɔni k'u bɛ jamanadenw ka bila la yaasa cogo mun na u bɛ wulikajɔw kɛ ka jamanadenw n'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi. An bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen nɔ le procureur général près de la cour d'appel de Conakry n'o ye Conakry cour d'appel ɲɛmaaba ye. Ale bɔra ka laseli kɛ ka bɛn tarata don ma ka jira k'a fɔ k'u ka colonel min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko colonel Claude Pivi ko ala kɔni ye ale ka kalifa minɛ la. Hakili jiginna sa min ye u ka président kɔrɔ min bɛ yen nɔ n'o ye Dadis Camara ye u ka fanga waati la fagali min kɛra ka bɛn min ye septembre kalo tile 28 ma san 2009 waatiw la. Claude Pivi ale kɔni kun nɔminalen don ka sen yera o ko ninnu na. O hukumu kɔnɔna la sa min ye procureur kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ min ye docteur dɔw k'u kɔni ye olu ta ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yaasa cogo mun na a ka saya kun kelen bɛ se ka dɔn a la cogo mun na. An bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen nɔ hakili jiginna janvier kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026. L'Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump kɔni y'a ka soldasiw bila ka taa Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro minɛ. O siratigɛ la sa tɛnɛndon n'o bɛnna janvier kalo tile 5 ma u kɔni ye Nicolas Maduro bila ka taa tribunal fédéral de New York kiiritigɛlaw ɲɛma. O siratigɛ la sa min ye Nicolas Maduro ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko jalaki minnu bilen don ale kan n'o de bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛnw feereli la fo ka taa se dɔgɔkunw ma k'ale kɔni nɔtɔ o la cogosi de la. A tilara tuguni ka jira k'a fɔ k'ale kɔni ye Venezuela président ye bi ale ye Venezuela président ye sini. Min ye l'Amérique jamana kiiritigɛlaw kɔni y'a jira sa ko Nicolas Maduro k'a ka kiiri jaabiw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bɔ ka bɛn min ye mars kalo tile 17 ma san 2026. O la sa nin de bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kunnafoni kumabaw la an sera ka mun sɔrɔ ka lase aw ma aw k'an bɛn waati nataw la.